Ayiwa ale bi an bɛ radio Kiledu an b'o o san 30 an b'o o kuma ɲagana ale bi Bakari Sise ale bɛ kɛnɛ kan ayiwa Etienne ale sera ale bɛna kunnafoni di Etienne yɛrɛ ale bi yan ale bɛna kunnafoni di a jɛlen di an ka to di ŋana Etienne yɛrɛ i ni sɔgɔma an b'a Bakari Sise alamisa don ye ni novembre kalo ye ale ye tile 17 sɔrɔ an b'o la 2022 an b'ale kɛnɛ kan bataku caman bɔra taara kiosque la n'o ye journal bila yɔrɔ min na ni caman sɔrɔ yen nana n'a ye donc mun bila sanfɛ b'a fɔ l'histoire n'o ye faso ka walanba ye sɔgɔmada in na l'histoire mɔgɔw ye mun fɔ Esor kumana fɛn min kan o de ye Mali ale ni Guinée ka bolodi ɲɔgɔn ma ko u kɔni ye a kurakuraya ka sabu kɛ u ka ɲɔgɔn lajɛba kɔni ta ko 9 o baaraw kɔni kɛra yira k'a fɔ ko ni jamana fila kɔni bɛna tɛgɛ di ɲɔgɔn ma kɔni kurakuraya wasa gɛlɛya min bɛ jamana kofɔliw kɔnɔna na fɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ a la min bɛ tali kɛ développement ni o ye ɲɛta ye o bunakun kan hali bi ani Esor bɛ to ɲɔgɔn fɛ min bɛ tali kɛ sifinw olu ka basigi hukumu kɔnɔna na o baaraw ta ko filanan a yira k'a fɔ o musaka min kɔni bilalen don o baaraw kɔnɔna na ko bɛ taa sefa wari miliyari 8 na Esor hali bi ani a bɛ to ɲɔgɔn fɛ bɛsɛya ni o ye jɛlɛya hukumu kɔnɔna na taa Bajala na a yira k'a fɔ sifinw kɔni ye fara ɲɔgɔn kan kɔni kɛ wasa Bajala ale kɔnɔna bɛ se ka jɛ cogo min na Esor ale k'a laseli don alhamdulillah o ko ɲuman ye n'a ye Esor bila an bɛ l'indépendant an b'ale ta l'indépendant ale fana ye mun fɔ bi indépendant ale kumana fɛn min kan o de Mali ale ni jamana wɛrɛ ka bolodi ɲɔgɔnma hukumu kɔnɔna na ni o ye diplomasi a yira k'a fɔ Abdoulaye Diop ni ale Mali ministre min ɲɛsinnen don Mali ni jamana wɛrɛ koyaw ɲɛnabɔli ma ko ale kɔni bɛ ka tɛmɛ ni lasigidenw kɔni bisimilali kɔni ye min ni o ye ambassadeur ale kɔni bɛ ka olu bisimila Mali ale taɲɛ o hukumu kɔnɔna o la indépendant ali bi ana bɛ to ɲɔgɔn fɛ yuruku ale ni dunku juku kɛlɛli hukumu kɔnɔna na eji mɔgɔw olu kɔni sugandira ni o ye autorité indépendante de gestion des élections ni o ye eji ye laɲini kɔni kɛlen don ko olu mɔgɔw bɛ se ka u ka bien ni o ye u ka sɔrɔw ye u bɛ se ka o ɲɛfɔ mɔgɔw ye ka sabu kɛ k'u bilala faso ale ka baara de la wasa danaya bɛ se ka sinsin u kan cogo min na indépendant ali bi ani indépendant bɛ to ɲɔgɔn fɛ Abdelkader Maïga ni ale ye M5 maa ye ale laseli kɔni kɛ ko k'a yira k'a fɔ ko gawukaw kɔni bɛ ka ɲini an ka finitigilakaw kɔni fɛ min ye groupe minnu ni olu kɔni bɛ ni maramafɛnw bɛ olu bolo n'a bɛ fɔ olu ma ko milisi maramafɛnw bɛ se ka minɛ u la cogo min na indépendant ale ka laseli don hali bi ani indépendant bɛ to ɲɔgɔn fɛ sisan an bɛ taa Sirakɔrɔ Megetana yira k'a fɔ bingani walikɛla dɔ kɔni ko ale kɔni minɛna sigidala mɔgɔw fɛ ka gosi fo ka a bɔnɛ a nin na indépendant hali bi ana bɛ to ɲɔgɔn fɛ sisan an bɛ taa bangasikaw olu fɛ yen nɔ a yira k'a fɔ ataki dɔ kɔni kɛra min ye nasagukaw olu fɛ min kɛra sababu ye ni ka maa kelen bɔnɛ a nin na ale ni maa dɔw kɔni joginna ni bingani walew olu senfɛ indépendant ale ka laseli don. Nka indépendant bila an bɛ l'indicateur du renouveau an b'ale ta. Indicateur du renouveau ale kumalen no fɛn min kan ko sɛnɛfɛnw sɔrɔbaliya ko o kɔni bɛ ka jouer an bɛ wagati min na i ko sisan kɔri ko kɔni kan a yira k'a fɔ ko kɔri kɔni sɔrɔ kɔni ko dɔ bɛ ka bɔ a la ka sabu kɔni kɛ sɛnɛfɛnw olu sɔrɔ ko gɛlɛya o ye indicateur du renouveau ali bi ana bɛ to ɲɔgɔn fɛ a yira k'a fɔ min bɛ tali kɛ u ka aga alu seni ni ale kɔni ko ye jɔnbɔ kɔni sɔrɔ jamana ɲɛmɔgɔ olu fɛ hali n'o y'a sɔrɔ kɔni ku jalakilen kɔni don min bɛ tali kɛ bingani walew ni o ye crime de guerre ye fo ka taa se crime contre l'humanité ma o hukumu kɔnɔna na faso kɔni ka faraɲɔgɔnkulu ni o ye société civile olu mɔgɔ 30 kulu 37 ani 7 olu kɔni laɲini kɛ ko jɔnbɔ min kɔni dira ma jamana ɲɛmɔgɔw fɛ ko ka a minɛ a la ka sabu kɛ ko a kɔni bɛ wale dɔw ta ka ɲɛsin faso kɔni ma minnu ni olu tɛ wale cɛɲumanw ye indicateur du renouveau ali bi ana bɛ to ɲɔgɔn fɛ yira k'a fɔ ko Mali ale ni Guinée olu ka bolodi ɲɔgɔn ma kɔni ko a kurakuraya la wasa gɛlɛya min bɛ ni jamana filaw olu kɔni kɔnɔna na fɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min na indicateur du renouveau ali bi ana bɛ to ɲɔgɔn fɛ an bɛ taa commune rurale de Kadiana ni ale maire Zumana Sangare ko ale kɔni bɔra a ka maire jɔyɔrɔ kɔni na an bɛ wagati min na i ko sisan
Ali bi yani indicateur du renouveau bi tout no confesse sisan ta ba jara président de décret bo gabola ko mamani manka président de décret bo voilà ko ka bola ko dugo juguya ira nyumana ali ta da matemena très bien amta bangaska olu fe no hayira ka fo bim kan wali do kon kera mi metalike nasagu ko olu fe no ko kera sababu ka ma kelen bone anina aleni ma chaman kon ko olu jogina ako hukumu kon nana ana indicateur du nouveau bla mais les échos en baleta les échos ale kuma le no feminga kiriko hukumu kon nana magistrat ko dona na tawla ko lu be son ata grève la de grève que la grève des magistrats aura très probablement lieu. D'accord. Donc, vous voyez, les sorts, Ekoka, Kukulomaro. Maintenant, Challenger là. Challenger. Le Challenger. Avec Manuno Flaminga, de Zomana Sako, politique, mena fuma ko Senas Faso, Hereni, Unyama, do ni Premier Ministre Koro, Fena, do Alekoni, la Silike, Kaira, Kafo, ko. Nyama munume ankunas ambe wakati mna ikosisa ni olu yere koni nana kudeta fla o koni hukumu konana ko olu konbe ka ta choko mbina koni ko eske ko boda koni be ubolo ka sabuge ko jilwa tele o datura haki mako fe ko finti la gautara bi Umar Marko Ali daga yoro koni kan ko yala mako ko ni nyama konbe ka ta choko mbina ko yala ko eske ko boda be ubolo wa Challenger aleka la selido dama labani soir de Bamako wale mfo soir de Bamako ale kumana feminka o de ambe wakati mna ekosisa memetalike dugumbe na befuma ko bere dugu ko okoni sibilele no wakati mna ekosisa bamanchi wale keba moko fe alno soro ko ate dogo kun kelen rebo bamanchi wale keba moko ko ni tara o ka wale jugu che keni dugu ko folena ko okoni kembe ka seginin ko ni buluda o hukumun ko nana sigidala moko ko ni ko u jatigele no u ka bulu fon fene ko ni ko chaman chena u ka tali folo ko ni senfe do yere ka akera sababu fene ninga do ko ni bo dugu ko fole o ko nana ali bi ani soir de Bamako beto ñokon fe bamanci wali keba moko ku koni netalike sek gosi ka olu fe no ku koni tasma koni do yoro la mi yere kera sababu ni nga moko ka bakan chama koni jeni soir de Bamako ali bi ana beto ñokon fe ali ayra ka fo mi netalike senekuta famfela koni na ko semdete moko koni la seli kon ke kayra ka fo ko kor senekuta famfela koni na ko malika soro kon bina jiki ni yata kame sigila bina jiki ni mukaye ni oye baisse de plus de 20% kon ye ka sabu kon ke ni jamala moko kon inka metalike dese ka sene mina on taka di sene kala mo wasa sene obseka nye choko mina alibi ani soir de Bamako beto no kon fe Abdul Kader Maiga ali la seli koninke ko olu konin tena mokoshi koninka sharia konin bato ka sabuga ko krenala ni jamala nyamo ko olu konin na chuko manye na foku na chuko manye ko amake sharia konin konna ola ko olu kontena o shara ko folo konin bato soir de Bamako aleka la selido voilà donc la soir de Bamako mo ko fo ka mi le challenger ko baraklo fo les échos l'indicateur du renouveau quand c'est l'indépendant ani le sort donc à semaine que la mu bela jele fo so kada ka le ma kwa ke ka bolboli ke ka ni papier mi tera ka sebe o ka sika ta ka ma fo mo ko o ma na fuli buye donc la journée sous bela jele bela jele fo la ga chana be bitamali blaya na ba shureke donc shini ala nyoso kenaka tumuni sinon